hakato ni danga jona me kuma jande abalma ke na baraka yo shakhs sangare da kuma kele ma bolo la ini be la ini kele ni ko imbe ko kele ni ko imbe ju wala fa kele la afra ye la sedi doke bon ara ka hakili jabo ko na la ya ye ka fo la sedi wala fa ba bolo o la sebi donc ame kuma dama la sedi min ba fe aboke فليتفضل معززا مشكورا. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. أمبي على فوق على ولا نمانو كا على بركة نكنكا أمبي au conseil islamique bureau kono bi ni ankoro ani anfaw luka je ani uka ya moriya alhamdulillah an bɔra an ye an ka video dɔ kɛ an yɛrɛ ka faamu na ani an ka yeta la an bɛ se ka an ka diinɛ dɛmɛ sira min fɛ an y'a kɛ ni o hakilila ye wa labɛn wɛrɛ fana tun bɛ an bolo an bɛ fɛ ka min fana kɛ video in kɛli ka se sisan ma an yɛrɛ ye appel caman sɔrɔ mɔgɔ caman kumana an fɛ min b'an bolo an k'a bɛɛ bila kɛrɛnkɛrɛnnenya au conseil islamique Maki ka sira fɛ n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye an kɔrɔkɛ don an karamɔgɔ don ngo hali n'a dana Maki kelen dɔrɔn ka kuma an fɛ fɛn dɔ la ko an k'a dabila an bɛ sɔn surtout ka se au conseil islamique ma donc o la kuma fɔlɔ ye min ye an ka video min kɛ an yɛlɛla an ka maakɔrɔ kan n'o ye au conseil islamique mɔgɔ ye an bɛ o yafa ɲini ɲɛsin au conseil islamique membre bɛɛ ma ka ɲɛsin an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma o la an ka laɲini ti fitina ye ala b'a dɔn mais ni video min n'an bɛ k'a kɛ a kun gɛlɛyara an ma mais adamaden i bɛ sɔn mɔgɔw bolo diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ ten de i mana bonya cogo o cogo ni mɔgɔ dɔw kuma n'i fɛ i ka kan ka sɔn o sɔn de an sigi ka nin video in kɛ sɔnni an yɛrɛ ka laɲini kun tɛ nin ye wa laɲini wɛrɛ fana tun bɛ an bolo an bɛ fɛ ka min kɛ ala b'a dɔn donc o la diyagoya ye sabali ye sabula an y'an ka lamɔ sɔrɔ karamɔgɔ min bolo ale ko an ka jisuma manani de ta jamana in kɔnɔ ni fitinɛ bɛ wuli yɔrɔ o yɔrɔ ko an ka fitinɛ faga o la an yɛrɛ tɛ se ka kɛ fitinɛ wulibaga ye n'o kɛra dɔrɔn an faw n'an ka cɛkɔrɔbaw ye baaraba mun kɛ ni jamana in sabatili la an bɛ na o bɛɛ tiɲɛ mais an ka laɲini ye min dɔrɔn an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka se ka bonya o de y'an ka laɲini ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw n'u kumana fanga fɛ fanga ka u lamɛn sabula olu bɛ fɛn dɔw ye kuma dɔ la fanga tɛ o ye olu bɛ fɛn dɔ ye ji jukɔrɔ fanga t'o ye fanga bɛ sanfɛ ta de an ka laɲini ye o de ye o la an b'an ka cɛkɔrɔbaw an bɛ k'olu de défend laɲini foyi tɛ an bolo fitinɛ na ala b'a dɔn sabula an karamɔgɔ y'o fɔ an ye a y'a gɛlɛya an ma donc o kama ka bɔ ka nin video kɛ laɲini min tun bɛ anw bolo an y'an ta bila fɔlɔ ka to au conseil islamique kɔ k'o ɲini an kanubagaw bɛɛ fɛ k'o ɲini jeunesse fana fɛ an ka to au conseil islamique kɔ an k'u makɔnɔ u bɛ baara la wa an b'a dɔn ni ala sɔnna ma baara in fana a résultat bɛna teliya ni ala ka jɛn an b'a ɲini ala fɛ jamana ala k'a basigi jamana ala ka fitinɛ bɔ a kɔnɔ ala k'an bɛɛ kelen ma ni video kunkurunin de kun don n'an ka cɛkɔrɔbaw ka yamaruya haza wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh